an bɛ ala barikada ala min ye nin sigikafɔ in kuncɛko ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma. an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila jamanadenw ma olu min ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri o y'a to an ye bi sɔrɔ. u ka wulikajɔ depuis janvier kalo tile 14 san 2022 kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka jamana ma to kumasulu la, jamana ma to juguw bolo. an bɛ foli bila jamanadenw dan tɛ foli mun na. nin bɛɛ de b'a jira ko n'an ye an ka danbe ani an ka taabolo n'an ko baara ko kan gɛlɛya mana na cogo o cogo a mana kɛ cogo o cogo an bɛ bɛnkan sɔrɔ. a kan ka hali bi an ka to o sira kan. n'i y'a jateminɛ an bɔra bɛnkan sɛbɛn min bɛ n'a fɔ ma accord d'Alger an bɔra kɔnɔ sabula da ka bɛɛ tun b'a dɔn a tɛ se ka lawaleya sabula ka da ka a bɛna ni jamana tilali ye a tun kɛra jagokun fana ye dɔw bolo ka ɲɛsin jamana ma. a tun tɛ taa f'an k'an jan jɔyɔrɔ la an ka kariya ka bɔ a kɔnɔna la ka da an yɛrɛ la ka da an ka jamana na ka da an ka finitigiw la min b'a to an bɛ se ka k'an yɛrɛ cogo min na. sigikafɔ in an ye laɲini min kɛ an y'a fɔ cogo min na ni mɔgɔ wɛrɛ ka fɛɛrɛ ma ɲɛ sɔrɔ i bolo a ka kan i yɛrɛ k'i ka fɛɛrɛ tigɛ. a ka kan an yɛrɛ k'an sigi an ka taabolo an ka danbew an ka balimayaw an ka terisiraw an ka furubolo siraw an ka sigiɲɔgɔn siraw an ka sinankuyaw k'an baara ko kan mun b'a to an bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to basigi ani keleya bɛ na an ka jamana kɔnɔ cogo min na. a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ si tɛ se ka kɛ maliyɛnw yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ maliyɛnw kan. i mana b'i ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ f'o ma k'i ye dunan de ye. bɛɛ kan i ka so de n'i y'a mɛn dugu ka di i bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ de ka di. an k'an jija an ka jamana a ka diya. an bɛ foli bila président Isufi Usumani Mayiga a n'a ka jamanakulu ma comité de pilotage membre ma ani ka foli bila an ka tunkarakaw ma olu ye wulikajɔw kɛ an'u ka délégué nana ka foli bila an ka gouverneur ninnu préfet ni sous-préfet an ka dugutigiw ani an ka jinɛ ɲɛmɔgɔw ani an ka ladatɔn mɔgɔw ka foli bila bɛɛ ma ani ka foli bila an ka sifilakaw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. an bɛ hali bi ka welewelekan bila an balima minnu bɛ fili kɔnɔ hali bi k'a fɔ hali bi dama tugu dayɛlɛlen don a ka kan u ka sigi u ka na so mun b'a to hali bi bɛn ani keleya u bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na. bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin ye ni ala sɔnna ma ni jama bɛnna mun kan janfanto la namarato la ala sɔnna ma an b'an se min an b'a kɛ mun b'a to laɲini bɛ sabati cogo min na. ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw kan bɛn. Merci.